Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuhu la famille. J'espère que vous êtes là. Nous sommes là durant fana behera la basi foitana alhamdulillah. Namira la ubitoko ni fo bamana kan kono ko aramade. Ifari kolo yorobe bese kila don problème kono ibebo. Fida. Isembi la don ko kono ibebo. Ibolo bi la don ibebo. Inya bi la don ibebo. Iklo bi la don ibebo. Har ni ba fe inumbe se kila don problème kono ibebo. Bari ni da ila don problème kono uda kuma itoraro wada ato souvent ana makro bito ka fanya ko mo ni fi kera nyawnya ikesi dala donc bi ana sije bode kan ana sije be munde kan nu tuba bu ko ma ko le pouvoir du silence ni bamana kana bamana nya décortiquer ko ma ko bunyu ani sabari kuma awire ya la korsinya mi tuba kana mo kelende do ko de ko silence mais bamana kana bamana ko bunyu ani sabari monde lo ko munyu ani sabari kunde bala ibara korsi dunara tege kono bi ibe mo keme yala la dugu kolokan ibe mo keme abeni kuma ni fola munyu ka sabari wali be mo keme ni kuma ni be fola munyu ika sabari mais ni ku ye uyere ka fi munde munyu ye wala munde sabari ye abe gele o bolo vraiment pour que se ka nya fi munde munyu ye wala munde sabari ye wadi atu nak bi anya décider kana débat lancé ni mo flani ka munyu ani sabari comme anya fo ye nyami munyu ani sabari fende do fe munu nyalo mbese ka fu be kelende mais mo flade fanando mo flade do mi bebe ta nyongo fede parce que ni ala e kelendi ma me kelendo di ma be fo fla be de la o de kamala la ba mono ba fo anka munyu anka sabari mais ni e jate mena fana munyu ani sabari mo ko sina te wolo duna de bila karala ko mutu babu ba fo nyami on n'est pas silencieux mais on le devient. On a tendance fana amba ela do ba confondre nyona mo munyalo a wolo la abe dele kabira wolo la abe dele ani mo munyala amunyole ndo ka sabari ni tubabu ko wama timidité et silencieux. Une personne timide et une personne silencieuse, ça fait deux ou tekelenye mo munyalo ala munyuni sabari no yaay ani mo munyalo ala yake mo dele nyu tekelenye pour muna comment on boira folo e nyami mo munyalo abe munyu abe sabari duna la tege de o la o kara atala mais mo munyalo mo delendo o e dakande te daka ani munyu ni sabari te kelenye ibe mo do e bi duna la tege ni kono Beba faut que Karissa il est calme avec des lendes, il est timide, problème tala. Mais il va sur alama munyu de noyaye. Wala il va sur dobe alama sabari noyaye. Wala il va sur do rebe alama munyu ni sabari si noyaye. Te nous fions fin. Kelon keleni alama noyaye. Il veut fois fla bedel. Je commence à faire yete par la nyami. Ni ala yake mo munyu la yemeke sabari la. Il faut la munula ni ala yake mo sabari la il faut imeke mo munula il faut la sabari la donc nous fla o le beta nyo fait il veut munude katla ka sabari mais c'est différent ka fo mo munyalo avec des lende de ani mununi sabari te kelen il va sur ala e de no ya do ko sobe mais ala ma mununi sabari dam munyu ani sabari mo nate wolo duna tege de bila karala abese ke la karani ko nyumanya kuma abese ke la karani ko juguye wode ato bi anya décider ni vidéo ni kono lala kambu kuma fen duru de kan fen duru munyalo anyo de tomo parce muna anya tomo fen munyalo duna tege kono nabe mo ko munyula ni sabari bagay akacha fo ka fo akacha mais an hakili sera ko o fen duru ni de toma kono fen duru munyalo
ana mira la bi an bɛ don a tɛgɛ mun kɔnɔ bi mɔgɔ caman bɛ a muɲulen bɛ a sabarilen bɛ a caman bɔra nin fɛn duuru nin da la mais yan'an k'o fɛn duuru fɔ aw ye an b'a ɲini fɛ n'a sɔrɔ i ye mɔgɔ kura de ye an na scène na i kana ɲinɛ k'i abonné ka note de collectification activer ça fait n'o kɛra an bɛ video kɛ nalen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ mɔgɔ follow dɔrɔn minnu b'a ye donc kɔfɛ fana n'a sɔrɔ video nin diyar'i ye an b'a ɲini fɛ ka pouce bleu la kan o de ye k'a aimer k'a liker k'a partager o de bɛ fanga d'an fana na a b'an permettre fana an kɛ abonné caman sɔrɔ voilà comme an y'a fɔ ye ɲami fɛn duuru mun bɛ yen bi dunyatigɛ kɔnɔ n'an y'a miiri k'a fɔ bi o de bɛ mɔgɔ kɛ muɲula ye ani sabaribaga an bɛ n'o fɛn duuru de citer aw ye ten a fɔlɔ fɔlɔ o ye latigɛ ye an miiri la aw ni ne bɛɛ y'a lɔn latigɛ quel que soit a ɲuman dɔn a juguman dɔn mais ni ala ye mun latigɛ mɔgɔ seko t'a la donc tu es obligé i k'a minɛ o ɲa i kɛ baara kɛ n'a ye o ɲa mais o minɛ cogo fana a bɛ se ka différencier deuxième cause kun filanan juman bɛ yen n'an y'a miiri o fana bɛ se ka mɔgɔ kɛ muɲula ni sabaribaga ye o de ye respect bonya a sabanan o de ye mɔgɔ minnu ɲalɔn ils se sont fixés des objectifs u ko ne la donna ala tɛgɛ kɔnɔ ni ala sɔnna fɔ n kɛ nin kɛ de yanni kɛ sa exemple i b'a sɔrɔ olu kɔnɔlaw la dɔw bɛ yen u b'a fɔ ni ala sɔnna ma yanni ne kɛ muso ta fɔ n kɛ n ba sanba ma ka dɛ wala fɔ n kɛ n fa sanba ma ka dɛ wala exemple i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu kɔnɔla la u ba banna u fa banna u b'a fɔ ni ala sɔnna ma san o san fɔ ne kɛ saraka bɔ n ba ye ani n fa sisan i y'o objectif minnu ta i la dunalatigɛ kɔnɔ o objectif ninnu réaliser tuma kɛ se ala ma se k'i ye i bɛ se k'a réaliser ni min ye donc i bɛ ala minɛ i b'a fɔ ala ka bɔ ne y'an ka neya de ta mɛ ala ma latigɛ donc o ye cause sabanan ye mun yala a bɛ se ka mɔgɔ kɛ muɲula ni sabaribaga ye cause naaninan an bɛ se k'a fɔ o ye sinikan de fɛn mun yalon bi a tɛ ban dunalatigɛ kɔnɔ a caman de bɛ kɛ dɛ sinikan fɔ ye dɔw la duna tiɲa a ye dɔw la du ci a ye dɔw la furu sa a ye dɔw la baara yɔrɔ tiɲa mais o sinikan mun de b'a to i bɛ se k'o surmonter o ye muɲu ni sabari de i bɛ se ka sinikan ni surmonter fɛn kɔlɔn bɛɛ de la ni muɲura ka sabari munna an b'a fɔ ni muɲura ka sabari de i bɛ se k'a surmonter i ni dɔw bɛ sɔrɔ baara la bi aw bɛ baara la yɔrɔ kelen i b'a sɔrɔ minnu bɛ nana ye minnu bɛ baara la yen u si mɛ fɛn dɔ i kun kɔrɔ ɲɛ tɛ mais a bɛ commencer ka ye bi i bɛ commencer la ka yɛlɛ sanfɛ i bɛ fɛn sɔrɔ la i yɛrɛ u b'a f'i ye karisa aw t'a dɔn yan ko ne de ɲɛra a ma k'ala dɔn yan ni ne tun tɛ n k'a tun bɛ yaala la sila ka n'a dun a tun bɛ tile ban sigilen te min de la a bɛ su ban yaala la yɛrɛ ma dɛ baara yɛrɛ tun t'a bolo foyi t'a bolo i bɛ dɔw wɛrɛ fana ka min u b'a fɔ karisa aw y'a to yen cɛgana bɛ ɲini k'a faga yan tun a tun bɛ yaala la yan dɛ hali sunkuru ɲuman a t'a bolo hali kɛ baro kɛ musow fɛ a tɛ se k'a kɛ nɔ de tun tɛ a tɛ muso sɔrɔ n'a fɔra ko ne tun bɛ ɲa ma non karisa tɛ muso sɔrɔ a bɛ sa cɛganaya kɔnɔ a duurunan na laban
o defelen ye mɔgɔ mun y'a lɔn a bɛ fɛ k'e ye sini wala a bɛ fɛ a tɔgɔ kɛ bɔ sini mɔgɔ bɛ fɛ k'e ye sini wala i bɛ fɛ i tɔgɔ kɛ bɔ sini dɛ fɛn o fɛn kɛra e la bi i bɛ muɲu de ka sabari i tɛ foyi fɔ bamananw b'a fɔ wula sanda kɔnɔ ko mɔgɔ mun bɛ muɲu ka sabari ko ala de b'o la kɛlɛ kɛ donc o de kama la mɔgɔ muɲara bi sini i b'a tɔnɔ ye voilà donc video ni an y'a décidé k'a kɛ partie de donc an b'a bɛɛ labɔ ɲɔgɔn fɛ video ni bɛna janja donc an ye première partie de kɛ ten ni ala sɔnna deuxième partie bɛ nale inchallah deuxième partie on va essayer ka kuma les avantages du silence de kan les avantages du silence o de mun ye bamanankan na muɲu ani sabari a nafa ye mun ye a bɛ se ka mun intérêt de lase mɔgɔ ma donc an a deuxième partie bɛ k'o de kan mais an tɛ se ka nin video kɛ fana ka ban a sɔrɔ an ma foli lase mɔgɔ dɔ ma ne yɛrɛ teri n kɔnɔfɔ ɲɔgɔn n'u b'a fɔ a ma ko Madu Tarawele malo mun y'a kɛ muɲula ye malo mun y'a kɛ sabarila ye mais c'est juste a k'a dɔn k'a fɔ a tɛ nimisa rɔ n dun y'a lɔn a yɛrɛ commencera k'a ye ka ban